سورة إبراهيم. Ne Nabilahi Ibrahima ale ka kofɔli sura ye. مكية. Makan sura don. وآياتها A ayaw jate 52 آية. Aya 52. نزلت A jiginna بعد سورة نوح. Nu nu نوح. Nu sura kɔfɛ, a bɛ duguma. بسم الله Sura daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن hinɛ labɔlen tigi, الرحيم. hinɛ kɛrɛnlen tigi. ألف لام را. ألف لام را، الله أعلم بمراده. كتاب Nin ye kitabu de أنزلناه n'an إليك y'a n'an y'a jigin ka na e ciden ma لتخرج الناس من الظلمات o kosɔn i ka mɔgɔw labɔ dibifinw na dɛ إلى النور. Ka taa nɔrɔ ma. Nɔrɔ sira, o ye kelen de, ɲɛ sira ye kelen de, dibi sira ka ca dɛ. بإذن ربهم N'u mari ka diɲɛ إلى صراط العزيز الحميد. Ka taa se masa ka sira ma min ye tanu masa ye. الله N'o ye Ala ye. الذي Ala min له ما في السماوات fɛn fɛn bɛ kabakolo la, a bɛɛ bɛ Ala ye. وما في الأرض. Fɛn fɛn dugukolo la, a bɛɛ bɛ Ala de ye. A bɛɛ ye Ala ka danfɛn ye, a bɛɛ ye Ala ka jɔn ye, a bɛɛ ye Ala ka marafɛn ye dɛ. وويل للكافرين Bɔnɛ bɛ kafiriw ye من عذاب شديد. Ka bɔ jangata la, kabini jangata la, jangati min ka gɛlɛn dɛ. الذين يستحبون الحياة الدنيا Maa min bɛ diɲɛ ɲɛnama in de kanu على الآخرة lahara kan, ويصدون عن سبيل n'u الله bɛ mɔgɔw bali Ala ka sira dɔɔni ma, ويبغونها n'u عوجا. b'o ɲini jɛngɛ na. أولئك في ضلال Olu بعيد. kɔni bɛ fili la, fili min yɔrɔ ka jan tiɲɛ na dɛ. وما أرسلنا من رسول An ma ciden si ci إلا بلسان قومه. F'a bɛ cira n'a ka mɔgɔw nɛnkun dɛ. Ciden fɛn fɛn cira, a bɛ cira de n'a ka mɔgɔw ka nɛn ye, u bɛ kan min mɛn. Ciden bɛ cira n'i ka mɔgɔw ka kan de ye dɛ. ليبين O لهم kosɔn ciden na bangeni k'u ye. فيضل الله من Ala bɛ يشاء maa fili maa min y'a jan. ويهدي من Ala يشاء. ma kana yɛrɛ maa min y'a jan. وهو العزيز O الحكيم. de ye se masa ye, ale de ye kodɔn masa ye. ولقد أرسلنا موسى Ne yɛrɛ la n ye Musa ci n'an ka بآياتنا kabako ye أن أخرج قومك ka fɔ i k'i ka mɔgɔw labɔ من الظلمات ka bɔ debi siraw la إلى النور ka taa nɔrɔ sira ma, n'o ye tiɲɛ ye. وذكرهم I k'u hakili jigin بأيام Ala الله ka daw la dɛ. إن في ذلك لآيات I k'a dɔn kabako caman b'o la لكل صبار شكور. Sabalibaa ŋana bɛ yen min ye barikadabaa ye dɛ. I ka mɔgɔw, i k'u hakili jigin Ala ye nɛɛma caman mun k'u ye, i k'u hakili jigin o la dɛ. وإذ قال موسى Tuma ta ni Musa ko لقومه a ka mɔgɔw ma اذكروا نعمة الله a ye ka ta عليكم miiri Ala ka nɛɛma ma aw kan dɛ. إذ أنجاكم Tuma ta ni Ala y'aw kisi من آل فرعون o Firawuna ka mɔgɔw ma يسومونكم o tun سوء b'aw nɛnɛ العذاب ka taa la juguman na dɛ. يذبحون أبناءكم U b'aw den cɛmanw kantigɛ, ويستحيون u b'aw den نساءكم musomanw ɲɛnamaya. وفي ذلكم بلاء Ala y'aw kisi ka bɔ o ma, nɛɛma b'o la dɛ aw ye ربكم o mari yɔrɔ عظيم. Min ka bon dɛ, wala den faga in jarabili b'a ye o la, jarabi min awa n'o ka bon dɛ. وإذ تأذن ربكم Ma ta se n'a mari ye ladɔnniyali kɛ لئن شكرتم k'a fɔ n'a ye barikada kɛ لأزيدنكم jiri dɛ. N'Ala ye hɛrɛ fɛn fɛn k'aw ye, n'a ye Ala waleɲuman dɔn, a bɛ dɔ fara a ka hɛrɛ in kan dɛ. ولئن كفرتم Nka n'a fitinin yɛrɛ don إن عذابي لشديد. Ne ka jangata ka gɛlɛn dɛ. وقال موسى Musa yɛrɛ ko إن تكفروا أنتم n'aw kafirana ومن في الأرض ani mɔgɔ bɛ جميعا dugukolo la bɛɛ lajɛlen, فإن الله Ala لغني حميد. kari masa dɔ, tanu masa dɔ. ألم يأتكم نبأ الذين Yala mɔgɔw ka kibaruya ma nin ma wa من قبلكم minnu kɔnɔw ye قوم نوح n'o ye Nuhu ka mɔgɔ ye وعاد ani Adakaw وثمود ani Samudakaw والذين ani maa minnu من minnu بعدهم nana o kɔfɛ, لا يعلمهم maa si t'olu dɔn إلا الله. Ala dɛ. جاءتهم رسلهم Olu bɛɛ ka بالبينات cidenw nan'u ma ni dalilu bangenenw ye. فردوا أيديهم U ye cidenw bolo sagi في u أفواههم daw la dɛ. O وقالوا ko إنا كفرنا anw fitigalera بما ni أرسلتم fɛn ye aw به cira ni min ye dɛ. وإنا لفي شك Anw bɛ sigara مما ni تدعوننا fɛn na b'an إليه wele ka taa min مريب. Ma siga gɛlɛn. Ciden fɛn fɛn cira, a ka mɔgɔ ko ko a k'a tɛgɛ da da la. Ciden bɛ cira ni la ilaha illallah, batu fɛn tɛ min batu ye tiɲɛ ye fo Ala kɛlɛ. N'i y'a fɔ, u b'a fɔ k'i tɛgɛ da i da la, kan'a fɔ dɛ. Nin batu fɛn caman o bɛ ka to yen ko Ala kɛlɛ, e ma bɛ se k'a ka ko to Ala kɛlɛ pe ma. Ciden fɛn fɛn cira, a ka mɔgɔ y'a jaabi ni nin de k'i kana fɔ. قالت رسلهم U ka cidenw kan أفي الله شك yala siga bɛ Ala ko la wa فاطر السماوات Ala min ye sanfɛlaw danbaa ye والأرض ani dugukolo danbaga يدعوكم a b'aw wele ليغفر ko لكم sa ka yafa aw ma من aw ذنوبكم ka jurumu na ويؤخركم a n'a ma kɔnɔ إلى أجل ka taa saati مسمى ma min tɔgɔ dalen don dɛ قالوا u ko إن أنتم إلا بشر مثلنا aw tɛ foyi ye fo farikolotigi komi an ɲɔgɔn na تريدون a b'a fɛ أن a تصدونا k'an bali عما كان يعبد fɛn ma آباؤنا an faw tun bɛ min bato dɛ فأتونا a ye na ma بسلطان ni dalu ye مبين min bangenen don قالت لهم u رسلهم ka cidenw k'u ma إن نحن anw tɛ dɔwɛrɛ ye إلا بشر fo مثلكم farikolotigi komi aw ɲɔgɔn ولكن الله Ala يمن على من Ala يشاء bɛ fɔlɔ sira kɛ maa ma maa min y'a jan من a bɛna عباده ka jɔnw na وما كان a لنا man kan ye أن an نأتيكم kana u ma ni بسلطان dalilu ye إلا بإذن an الله kɛnɛ Ala ka diɲɛ dɛ وعلى الله فليتوكل wa المؤمنون minnu k'u jigi sɛmɛ Ala kan dɛ وما لنا mun de b'an ye ألا نتوكل على an الله t'an jigi sɛmɛ Ala kan وقد هدانا ka sɔrɔ Ala kun سبلنا kan na an ka sira tɛgɛ ɲuman kan ولنصبرن walahi f'an ka sabali على ما آذيتمونا n'a y'an tɔɔrɔ min kɛ dɛ Wa a ala- b'an ka tiɲɛ a bɛ k'an tɔɔrɔ a bɛ ka bagan ma wa an bɛ sabali وعلى الله فليتوكل المتوكلون jigi sɛmɛbaw k'u jigi sɛmɛ Ala kan dɛ وقال الذين mɔgɔw كفروا ko min kafirara u ka لرسلهم cidenw ma an لنخرجنكم ka lafan ka bɔ من أرضنا an ka dugukolo la dɛ ah y'a ye n'i kɔni ko Ala kɛlɛ han foyi tɛ bato fo Ala kɛlɛ o b'i labɔ dɛ i b'i gɛn ko an b'aw bɔ an ka dugukolo la ah aw kɛlɛ de ta don أو لتعودن wala aw ka fɔ aw ka segin في an ملتنا ka sira kɔrɔ in na dɛ فأوحى إليهم ربهم ko mari ye ci la kɛ kanu ma لنهلكن الظالمين an ka tɔɲɔnikɛlaw halaki dɛ ولنسكننكم الأرض walahi f'an k'aw sigi dugukolo la من بعدهم maa halakilenw kɔfɛ dɛ ذلك لمن خاف n مقامي bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye mɔgɔ mɔgɔ ni siranna ni Ala ka jɔyɔrɔ ye وخاف وعيد ni siranna n ka kɔngɔmɔdali ye واستفتحوا u ye dafara ɲini kɛ وخاب كل جبار kana gɛlɛn bɛ jigi عنيد kari la min ye maa kana gɛlɛn ye dɛ maa caman b'a fɔ tiɲɛ ka bange tiɲɛ ka bange ɛ ne tiɲɛ bange la e ka nkalon bɛ bange dɛ ah tiɲɛ tɛ bange ne ka nkalon ma bange o من ورائه جهنم jahanama de bɛ a tigi kɔfɛ dɛ ويسقى u b'u lamɛn من ماء ji صديد la ji min ye nɛn ni joli ɲaaminen ye dɛ يتجرعه a b'a susu ولا يكاد a tɛ surunya يسيغه k'a b'a kunu dɛ jahanamadenw u ɲangintɔ jelisu ni nɛnsu min bolila ka bɔ u fariw la o de bɛ taa fara ɲɔgɔn kan dalan dɔ kɔnɔ u bɛ tobi a kumunen a tolilen awɔ o de y'u ka minfɛn ye dɛ ويأتيه الموت a b'i da turu a la k'a b'a min a kasa bolo a tɛ se k'a min a kumu bolo a tɛ se k'a min a kalaya bolo a tɛ se k'a min nka malikaw bɛ nɛgɛ bɛrɛ de t'a kama ko diyagoya f'a k'a min dɛ a b'a susu nka a tɛ surunya k'a b'a kunu dɛ ويأتيه الموت saya bɛ na ma من كل مكان fan bɛɛ fɛ dɛ وما هو بميت nka a ma kɛ safɛn ye dɛ a tɛ sa ومن ورائه عذاب غليظ jangata b'o kɔfɛ jangata min ka kunba dɛ jangata wɛrɛ quoi jangata wɛrɛ min ni nin tɛ kelen ye ji minni ji tolen ah nɛnso ni jeliso in min o ye adama jangata ye nka jangata wɛrɛ caman de bɛ tasuma kɔnɔ min t'o ye dɛ مثل الذين كفروا mɔgɔ minnu kafira o mankutu minnu بربهم kafira ni mari ye أعمالهم u ka baara كرماد a bɛ komi cɛncɛn dɛ dɛ اشتدت به ni الريح fiɲɛ gɛlɛyara n'a ye في يوم fɔlɔ عاصف dɔ min ye fiɲɛ ci dɔ ye dɛ bugurijɛ n'i y'o bila fara kan fara fɛrɛnɛ ni fiɲɛba wulila n'o ye a bɛ mun to a kan a taa n'a bɛ yen wa kafiri ka baara ɲuman bɛ ten musiriki ka baara ɲuman bɛ ten a t'a nafa dɛ لا يقدرون lahara donna bɛɛ bɛ tiɲɛ i yɛrɛ ɲɛna o tɛ se مما كسبوا foyi la u ye على min baara شيء o tɛ se foyi la u ka kɛta in dɛ k'a fɔ u b'a minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ayi ذلك هو الضلال o البعيد de fili ye fili min yɔrɔ ka jan tiɲɛ ma dɛ ألم تر أن walima الله dɔw ka fɔ a la خلق a السماوات bɛ sanfɛlaw dan والأرض ka dugukolo dan بالحق u danna ni tiɲɛ de dɛ tiɲɛ ye mun ye ala kelen ka bato o de ye tiɲɛ ye dɛ إن يشاء n'a ye ala kanu يذهبكم a b'aw lataa ka bɔ dugukolo la dɛ ويأتي بخلق a جديد bɛna ni danfɛn kuraw ye وما ذلك على الله o بعزيز tɛ ko kelen yɛrɛ ye ala ma dɛ وبرزوا لله جميعا danfɛnw bɛ bɔ ala ye u bɛɛ lajɛlen lahara don na فقال الضعفاء maa lafilaw b'a fɔ للذين mɔgɔ استكبروا ye mun yɛrɛ bonyana o ye kɔma jugu olu b'a fɔ ɲɛma jugu ma إنا كنا لكم تبعا awa k'an to diɲɛ na Anw tugulen kun bɛ aw de kɔ dɛ. فهل أنتم مغنون عنا من يلا. عذاب الله من A شيء؟ bɛ se ka dɔ kari ka bɔ ma wa kabini Ala ka jangata la hali dɔɔni. قالوا Aa, kɔma jugu de b'o ɲini ɲɛma jugu fɛ k'an to diɲɛ na, anw donna ni diɲɛ sɛgɛn cɛ. Ɔ sisan komi an sera lahara, anw ta ma kɛ tiɲɛ ye, aw ta ma kɛ tiɲɛ ye. Ɔ a t'a lajɛ an sɛgɛnna o ye dɛ, a ka dɔɔnin ta an ka jangata la. قالوا ɲɛma jugu b'a fɔ لو هدانا الله ayiwa n'Ala kun y'anw yɛrɛ kana an لهديناكم fana kun n'aw kana dɛ. Ɛɛ an ma sira ye, an ma sira jira aw la. Ɛɛ an yɛrɛ kun tɛ sira kan ni kɔni dɔ sa dɛ. سواء علينا Adama ka kan ma أجزعنا an jɔrɛla o أم wala صبرنا an sabalila o ما لنا من محيص. I se t'an ye dɛ. Ɛɛ an ma sira ye, han maa fililen e tugura o kɔ, a bɛ sira jira i la dɛ, n bɛ taa fili de la dɛ. وقال الشيطان Tasumadenw, awa kɔniw donna tasuma na, u bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko mun filɛ ka taa alijana nin ye, ni ye gɛlɛya kun y'u sɔrɔ diɲɛ na, kun bɛ mun kɛ? A ko kun bɛ sabali, n bɛ muɲu. Ayiwa n'an fana n ta kɛra tasuma ye, an tɛ sabali, an ka muɲu? N bɛ sabali ka muɲu, n bɛ tasuma in muɲu san 1000, n b'a la k'a muɲu. A ni san 1000 dafara, u b'a fɔ aw ko awa ni mun filɛ ka alijana sɔrɔ, ni gɛlɛya k'u sɔrɔ diɲɛ na, k'u tun bɛ mun kɛ? Aa k'u tun bɛ Ala wele de dɛ, gɛlɛya fɛn fɛn man'u sɔrɔ, u bɛ Ala de wele. Awa an fana tɛ Ala wele, a ye to an k'a wele. U bɛ san 1000 kɛ k'Ala wele, u tɛ jaabi. O de la u bɛ sɔrɔ ka nin kuma in fɔ. Adama ka kan an jɔrɔla o, an sabalila o, kisi t'an ɲɛ. وقال الشيطان Ɔ sɛtana yɛrɛ b'a fɔ sa لما قضي الأمر mun na ni kiiri kɛra, kiiri banna, إن fɛn fɛn kan الله ka fɛn fɛn kan ka taa alijana na, o bɛɛ taara alijana na. Fɛn fɛn kan ka don tasuma na, n'o bɛ dumi, o bɛɛ bɛ tasuma na. O la sɛtan bɛ sɔrɔ ka a ka jigi kari bɛrɛ ta ni kana ka jigi kari kotuba kala, kotuba jigi tigɛlen, a bɛ n'o kala tasumaden bɛ yen. O fɛn fɛn tasuma sɔrɔ, a bɛɛ y'a sɔrɔ ale sababu la. Ni bɛɛ dafara tuma min na, a bɛ bɛrɛ ta ni ka kotuba kala tasumadenw ye. O kotuba kɔni, Ala kana o k'an ɲɛna dɛ. N'o kɛra mɔgɔ mɔgɔ ɲɛna, e bɛ to tasuma kɔnɔ. Wa sɛtana yɛrɛ de bɛ a fɔ k'o bannen kɔ, إن الله b'a fɔ Ala وعدكم Ala y'aw layidu وعد الحق n ye layidu la dɛ, ووعدتكم ne y'aw layidu فأخلفتكم. wa ne y'aw fɔ n ye dɛ. Ala de ko ko ni aw sara k'a bɛ kɔnɔ ko alijana bɛ yen, ko tasuma bɛ yen. Ne k'a mɛn ko tiɲɛ t'a la, n'i sara ka ban a banna, foyi tɛ saya kɔfɛ fo bɔgɔ. Wa ne ye layidu min ta aw ye, ne ta kɛra nkalon ye dɛ, Ala ta bɛɛ kɛra tiɲɛ ye. وما كان لي عليكم من سلطان Nka dalu kun tɛ ne bolo, aw ka ne ma dalu jira o la dɛ. Aw filɛ nin ye, an m'an ka ciden ye, an m'an ka kitabu ye, an m'an ka dalu ye. إلا أن Ko دعوتكم ne y'aw wele dɔrɔn, فاستجبتم a لي tɛna ka jaabili kɛ ne ye. فلا تلوموني Wa n bɛ min fɔ aw ye, n bɛ kankari min d'aw ye, a kana n jalaki dɛ. ولوموا A y'a أنفسكم yɛrɛ jalaki, sabu Ala ye ciden 313 ci, a ka kitabu camanba jigin, a awa ka naman camanba nate. A a banna Ala ta ma ka tugu ne kɔ, ne dun ma ciden caman. A wa n bɛ min fɔ aw ye, a kana n jalaki bi tɛmɛnen kɔfɛ dɛ. ما أنا بمصرخكم A ye aw yɛrɛ jalaki, ne ma kɛ aw tulomagɛnbaa ye, وما أنتم بمصرخي. wa aw yɛrɛ ma kɛ ne tulomagɛnbaa ye dɛ. A fɔra ne kabakolo la ko bɛɛ tɛgɛ b'i kunkolo la, ne b'a la, aw b'a la, wa maa kana n tɔgɔ fɔ dɛ. إني كفرت Tulomagɛn ye dɛ, n'a y'a sɔrɔ kulokan bɔra yɔrɔ kelen, a bɛɛ bɛ yen sɛgɛrɛ. Ni tasuma donna du kelen na, awa kinmɔgɔ bɛɛ bɛ yen sɛgɛrɛ ka taa tasuma in fa. Nka ni tasuma donna kin bɛɛ la, awa bɛɛ tɛ k'i bɛɛ ta la. Wa sɛtana bɛ nin de fɔ dɛ, ne b'a la, aw b'a la, olu fana b'a la. Wa n tɛ maa tulomagɛn, maa yɛrɛ kana n tulomagɛn. إني كفرت Wa ne y'aw fitiriŋaleya بما ni أشركتموني fɛn ye farali min kɛ قبل Ala kan ka kɔ, a tun bɛ n bato min kɛ ka fara Ala kan, n y'a fitiriŋaleya o la, sara tɛ ne bolo k'a d'a ma. Wa maa kana ɲininka dɛ. إن الظالمين Ala ko tɔɲɔlikɛlaw لهم عذاب jangata أليم b'u ye, jangata min n'o diminen don dɛ. وأدخل الذين آمنوا Mɔgɔw bɛ ladon mun limaniyara وعملوا الصالحات ka baara ɲuman kɛ جنات arijana sow la تجري من تحتها الأنهار kɔɲɔw bɛ boli arijana min kɔrɔ خالدين dɔ فيها kɛ dumuniba ye arijana kɔnɔ بإذن n'u ربهم mɔri ka diɲɛ تحيتهم فيها سلام u ka foli kan arijana kɔnɔ o ye kisi de ye dɛ ألم تر كيف ضرب الله مثلا yalama yeli kɛ cogo di n'ale ye misaliya gosi كلمة طيبة kalima selima na كشجرة طيبة a bɛ komi yirisun selima de dɛ أصلها ثابت yiri min lasili sabatilen don وفرعها في n'a السماء bolo bɛ sanfɛ la ilaha illallah kalima a bɛ komi tamaroju la ilaha illallah a nafa tɛ ban batufɛn tɛ fo ala a bɛ komi tamaroju tamaroju ye yiri min ye a fan bɛɛ nafa dɛ a den nafa a yiri nafa a kolo nafa a den تؤتي nafa o la la ilaha illallah n'i y'a kɔrɔ dɔn ka baara kɛ n'a ye a nafa tɛ ban تؤتي أكلها awa jiri barikama ye a b'a a jiriden di كل حين san o san بإذن a ربها fari ka diɲɛ dɛ ويضرب الله a bɛ الأمثال misaliw gosi للناس mɔgɔw ye لعلهم dɔw la يتذكرون olu ta se ka miiri ومثل كلمة خبيثة kuma jugu fana o misali ye كشجرة ne خبيثة ko yiri cɛjugu ye dɛ an b'a fɔ min ma ko basa zɛrɛni nafa si t'a la n'a falenna i ka foro kɔnɔ a bɛ fugufugu de ka woyo ka kɛnɛ minɛ ten nafa si t'a la dɛ n'i y'a ye n'i y'a bɔn ka bɔ dugukolo la n'a lasiri bɔnna ka bɔ dugukolo la اجتثت من فوق الأرض n'a bɔnna ka bɔ dugukolo san na ما لها من قرار waati t'a ye dɛ n'i y'a ye i b'a fɔ a ko nin ye awa fɛlɛfɛn ɲumanba ye k'a sɔrɔ a tɛ mako si ɲɛ i bɛ sin ka a joni sama ka bɔ bɔgɔ la o y'a salen ye o la يثبت الله barika t'a الذين la آمنوا ala ye mɔgɔ sabati maa minnu limaniyara بالقول الثابت ni kuma sabatilen ye في n'o ye la الحياة الدنيا ilaha illallah وفي kuma ye الآخرة n'o ye la ilaha illallah kuma ye a bɛ mɔgɔw sabati n'o ye maa minnu limaniyara diɲɛ kɔnɔ a bɛ tawhidi kuma fɔ wa ala b'a sabati i bolo diɲɛ na وفي الآخرة ani lahara fana n'o ye kaburu kɔnɔna ye tiɲɛ kɔ kaburu kɔnɔna ne ɲininka k'a fɔ i ma ye jɔn ye n b'a fɔ ne ma ye ala ye i ka ciden ye jɔn ye ne ka ciden Muhamadu sallallahu alaihi wasallam i ka diinɛ ye mun ye n ka diinɛ ye silamɛya ye i bɛ se ka nin jaabi saba in di awa n'a sɔrɔ i tun bɛ ala kelen bato dugukolo sanfɛ n'i tugulen kun don ciden kelen de nɔfɛ bato cogo la silamɛya n'i y'a ɲɛɲini k'a bɔ a la komi ala y'a fɔ cogo min na o la jaabi bɛ nɔgɔya i ye dɛ nka n'a sɔrɔ awa k'e to diɲɛ na yan nɔ e kun t'a ɲɛnabɔ u b'a fɔ ala yɛrɛ ko ala o ko ciden yɛrɛ ko ciden o ko silamɛya i fana ko silamɛya i ma ɲɛɲini wɛrɛ kɛra a n'i sara n'i donna kaburu kɔnɔ ala tɔgɔ bɛ tunu i na ciden tɔgɔ bɛ tunu i na silamɛya tɔgɔ bɛ tunu i na n'i ɲininkara e ma ye jɔn ye i b'a fɔ ha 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 n m'a dɔn dɛ mɔgɔ tun bɛ min fɔ n fana tun b'o fɔ i ka ciden ye jɔn ye i b'a fɔ ha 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 n m'a dɔn dɛ mɔgɔ tun bɛ min fɔ n fana tun b'o de fɔ e ka diinɛ ye mun ye n b'a fɔ ha ha ne m'a dɔn dɛ mɔgɔ tun bɛ min fɔ n b'o de fɔ sabu kabini i tun bɛ diɲɛ na i tun bɛ mɔgɔ de nɔfɛ n ma foyi ɲɛɲini n'i ye ala kelen bantiya n'i y'o ta diɲɛ na ka tugu ciden kelen nɔfɛ bato cogo la silamɛya k'a ɲɛɲini o ala bɛ i nɛn sabati i bɛ jaabi ɲuman di ala k'an nɛn sabati ويضل الله الظالمين ala kɔni bɛ tɔɲɔnikɛlaw fili ويفعل الله ما يشاء ala bɛ fɛn de kɛ min mana diya ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا ala ko ciden ma yala ma yeli kɛ ka taa mɔgɔw ma wa mun ye ala ka nɛɛma falen fisiringalɛra وأحلوا قومهم دار البوار n'u y'u ka mɔgɔw jigin halakili du la n'o ye tasuma ye dɛ a kan bɛ makankaw ma n'u ɲɔgɔnna fɛn o fɛn dɛ ni yɛrɛ kɛra sabu ye hɛrɛ nalen ko i ma faamuya nalen ko i ma tiɲɛ fɔlen ko i ye ka tila ka ban o ma k'i ka mɔgɔw muruti ka o ko di silamɛ ma fo ka t'u sa kafiriya la ani filankafoya ni k'u don tasuma na kuma in kan bɛ olu de ma dɛ جهنم يصلونها halakili du de filɛ jahannama ye o bɛ jɛnɛ o kɔnɔ وبئس القرار sabati yɔrɔ juguyara n'a kɛra jahannama ye ala k'an kisi a ma وجعلوا لله أندادا mɔgɔw kɔni ye sina wɛrɛw de kɛ ala ye ليضلوا عن سبيله walasa u ka mɔgɔw fila fili ka bɔ ala ka sira ma قل n'ale ka fɔ تمتعوا a ye damuta kɛ فإن مصيركم إلى aw k'a النار dɔn aw laban yɔrɔ kɔni a bɛ ka taa tasuma de ma dɛ n'a ka d'aw ye a y'a jabɔ nka a bɛ taa laban tasuma de la dɛ. قل لعبادي الذين آمنوا A fɔ n ka jɔnw ye, jɔn minnu limaniyara, يقيموا u الصلاة ka sali jɔ, وينفقوا مما u ka رزقناهم dépense kɛ kabini fɛn na an y'u garijɛgɛ min na, سرا gundo la ani وعلانية bangena, من قبل أن يأتي يوم yanni dɔn ka na لا بيع فيه ani fɛɛrɛ tɛ don min na, ولا خلال. Teriya tɛ yen dɛ. Ah, lahara kɔni, i ni ɲuman ka se, ni ni ɲuman ma se yen nɔ, wa sanni fɛɛrɛ tɛ yen, teriya tɛ yen ka fɔ n bɛ taa fɛn fɛɛrɛ ka n yɛrɛ pɔgɔrɔtɔ, o tɛ yen, fɛn t'i bolo yɛrɛ. Wa k'a fɔ nin ye n teri duman ye, o bɛ delili kɛ n ye, o tɛ lahara dɛ, fo n'Ala yɛrɛ delilikɛla di maa min ma. Wa ni mɔgɔ dun ma san tawhidi kan, Ala kilemantiya kan, e tɛ delilikɛla sɔrɔ dɛ. الله الذي Ala de ye batufɛn ye, خلق السماوات masa masa min ye sanfaraw dan والأرض ka dugukolo dan, وأنزل من السماء ماء ka ji jigin ka bɔ san na, فأخرج به من الثمرات yiriden kɛnɛw b'o n'o ji in sababu ye, رزقا لكم k'o kɛ garijɛgɛ ye aw ye. وسخر لكم الفلك A ye kurun kolo aw ye, لتجري في ko البحر olu ka boli ba kɔnɔ بأمره n'Ala ka yamaru ye. وسخر لكم Ala الأنهار de ye kow fana kolo aw ye dɛ, baduman ninnu, Ala de y'u kolo dɛ, a bɛ boli u kan, a bɛ jigin u kɔnɔ ka taa mɔni kɛ. Ala y'a kolo de dɛ, n'o tɛ kɔgɔji fanga b'a ji la, maa kun tɛ se ka yɛlɛ a kan k'i bɛ taa i mako dilan a sanfɛ dɛ. وسخر لكم الشمس والقمر Ala de tile kisɛ kolo aw ye ani kalo, دائبين olu kɛ dumuni fɛn fila ye aw bolo, وسخر لكم الليل ka والنهار su kolo aw ye ani tile. وآتاكم من كل ما Wa a سألتموه ye fɛn bɛɛ d'aw ma, fɛn fɛn a y'a deli, a y'a deli fɛn fɛn la, a y'a bɛɛ d'aw ma dɛ. وإن تعدوا نعمة الله N'a ka b'Ala ka nɛɛma jate, لا a t'a تحصوها jate sɔrɔ dɛ. Ne sigira, Ala ye nin kɛ ne ye, Ala ye nin kɛ ne ye, Ala ye nin kɛ ne ye, aa, i b'i si bɛɛ kɛ ka jate, i t'a hakɛ sɔrɔ, sabu kabini i ma na, Ala ye hɛrɛ min kɛ i mansaw ye, i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra i ye. Aa, e bɔra olu de la. O la, Ala ye nɛɛma min kɛ aw ye, a tɛ se ka jate sɔrɔ dɛ. إن الإنسان لظلوم كفار Adamaden, n'i ye tɔɲɔnikɛla ye, fisiringale dɔ dɛ, n'o tɛ awa i man ka Ala fisiringaleya. وإذ قال إبراهيم Tuma ta sini, nabila Ibrahima ko: رب اجعل هذا البلد آمنا Tigi Ala, i ka nin dugu in kɛ danaya dugu ye, n'o ye makan dugu ye. واجنبني I ka na yɛrɛ yɔrɔ janya وبني ni n denw أن نعبد an الأصنام kana jɔw batu dɛ, jɔ batu, i k'an kisi a ma dɛ. N'i bɛ hɛrɛ fɛ i yɛrɛ ye, i ka hɛrɛ kanu i kɔmɔgɔw fana ye dɛ. رب A ko n tigi Ala, إنهن أضللن كثيرا من الناس i k'a dɔn jɔ ninnu kɛra sabu ye ka maa caman fili mɔgɔ la dɛ. Maa caman de filila ni ka kɛ filankafo ye, ka kɛ kafiri ye. فمن تبعني Ni maa min tugura ne kɔ, فإنه مني o ye n dɔ ye dɛ. ومن عصاني Ɔ, ni maa min ye n sɔsɔ, فإنك غفور رحيم tigi Ala, e ye jurumu sutura masa de, i ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye. I cidenw kuma cogo ye ni ladamu ye. Ko Ala, ni n bɔnsɔn minnu tugura n kɔ, olu ye n dɔ ye. Ɔ, ni min ye n sɔsɔ fana, e Ala ye yafabaa ye, i ye hinɛbaa ye. N'o tɛ maa dɔ dɔn, ni maa dɔ dɔ b'a fɔ dɛ, ni min ye n sɔsɔ, i k'o kɛ tan, i k'o kɛ tan. Nka cidenw, olu tɛ juguman fɔ. Ni min tugura n kɔ, o ye n dɔ ye. Wa min yɛrɛ mana n sɔsɔ ka n ka sira bila, e Ala yɛrɛ ye yafa masa ye, i ye hinɛ masa ye. I y'a ye, awa, Ibrahima Ala teri don, a ka khalilo, teri duman don. A bɛ ka Ala deli k'a k'a kisi filankafoya ma. Ale bɛ, ale ye Ala teri de. A bɛ fɔ maa min ma ko tawhidi mɔgɔw fa, mɔgɔ mɔgɔ n'i ko Ala kelemantiya b'i bolo, i b'ale kɔ, o bɛ fɔ ale ma ko Ala kelemantiya mɔgɔw fa. Nka o bɛɛ la, ale bɛ siran filankafoya ye. Ɔ, e maa min, e ma tawhidi yɛrɛ dɔn fɔlɔ, i b'a fɔ ko tawhidi kɔni, an y'o faamuya, fo n'a ye dɔ wɛrɛ fɔ an ye. Ka kisi filankafoya ma, a ma nɔgɔn dɛ. I b'i ka diinɛ sɛgɛsɛgɛ de, n'a sɔrɔ ni filankafoya t'i ka baara la. I bɛ farati, i bin yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ fitinin dɔ bɛ bin. Filankafoya a ɲɛ ka misɛn dɛ. E b'i sigilen ko fɛn caman tɛ filankafoya ye, i bɛ k'o kɛ k'a sɔrɔ e filankafoya dɛ. I faratila dɔrɔn, i bɛ sa a kan. N'i dun sara a kan, i tɛ kisi. Filankafoya, n'i sara a kan, kisi kuma t'a la. O la, a sɛgɛsɛgɛ de dɛ. N'i bɛ min kan ni filankafoya don, a dabila joona yanni saya ka na. Ni saya nana k'i to a kan, i tɛ kisi dɛ, sabu Ala ka taa yafa dɛ. Ibrahima Ala tere duma, a bɛ ka siran filankafoya ye, a bɛ ka Ala deli ka Ala k'ale kisi a ma a n'a bɔnnaw. ربنا Ne dugawu kɛ kan tigɛ a la. إني أسكنت من ذريتي بواد Ne ye n bɔnsɔn sigi awa kɔ kɔnɔna na غير ذي زرع min tɛ sɛnɛ yɔrɔ ye dɛ, Makan jamana ye sɛnɛ yɔrɔ tɛ, sanji tɛna yen nɔ fo siɲɛ kelen kelen. Kɔ kɔnɔna min don, cikɛ yɔrɔ tɛ dɛ, a bɛɛ kulu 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 don ni ka tɛnku ɲɔgɔn na. عند بيتك المحرم N ye n bɔnsɔn bila yen nɔ, awa i ka lahɔrɔmaso kɛrɛfɛ. ربنا N y'u bila i ka lahɔrɔmaso yɔrɔ la, n tigi Ala. ليقيموا الصلاة O kosɔn u ka sali jɔ. فاجعل أفئدة من الناس I ka dusukun kɛ kabini mɔgɔw la تهوي إليهم n'olu bɛ kanu kɛ ka tuuma dɛ. Warzo. Magan a sigibaw, i ka dusukun kanu ka taa yen ma. Wala Magan, Ala ye dugawu in jaabi dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɔra yen, aa, n'i ye siɲɛ kelen kɛ, i bɛ na taa siɲɛ filanan na. N'i ye fila kɛ, i bɛ na taa sabanan na. A kanu tɛ ban dusukun na. Mɔgɔ mɔgɔ ye silamɛ ye, n'i ye mumuni ye, aa, yen kanu tɛ ban i dusukun na dɛ. Wa min ma taa, ɔ ɔ ɔ o bɛ kani ka taa yen ma. Aa, k'Ala deli hali ale ka yen ɲɛ siɲɛ kelen. Aa, n'a y'a ye siɲɛ kelen, a bɛ na taa a ka filanan sɔrɔ. N'a y'o ye, a bɛ na taa a ka sabanan sɔrɔ. وارزقهم من الثمرات A ye dugawu kɛ k'Ala i k'u garijɛgɛ awa yiriden kɛnɛw na. لعلهم يشكرون O dɔ la, o na kɛ barikadabaw ye. Wa Rabbana. dugawu in a jaabira dɛ. Makan kɔnɔ, awa n bɛ yiriden kɛnɛ fasɔn bɛɛ de sɔrɔ yen nɔ dɛ. Aa, bɛɛ kɛnɛ kɛnɛ. N b'a fɔ a tigɛra a ba la sisan nɔ k'a sɔrɔ yiri ninnu tɛ sɛnɛ yen nɔ dɛ. ربنا An tigɛ Ala, إنك تعلم ما نخفي e bɛ fɛn dɔn an bɛ min dogo وما ani an نعلن bɛ min bange. وما يخفى على الله من شيء Foyi tɛ dogo Ala ma في الأرض dugukolo la, ولا في fɛn tɛ السماء dogo a ma sanfɛ fana. الحمد لله Tano bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye, الذي Ala min وهب لي على الكبر إسماعيل n'a ye Ismaila di yan kɔrɔbalenya kan, وإسحاق si tɛmɛnen kɔ san 100 kan ka na den sɔrɔ. N b'Ala tanu o kan dɛ. Ani Isihaka, Ismaila de y'a denkɛ fɔlɔ ye, Isihaka o ye den filanan ye. إن ربي لسميع Ko ne الدعاء mari ye duwawu mɛnbaa ye. ربي N tigi Ala, اجعلني مقيم n b'a الصلاة ɲini fɛ i kan kɛ sali jɔba ye dɛ. ومن Ani n ذريتي bɔnsɔn fana, i k'u fana kɛ sali jɔbaw ye. ربنا N tigi Ala, وتقبل i kan دعائي ka duwawu minɛ dɛ. ربنا N tigi Ala, اغفر i لي ka yafa n ma ni ولوالدي masa fila ani وللمؤمنين ni cɛman يوم يقوم الحساب minnu don min na ni kɔlɔsili bɛ jɔ dɛ, n'o ye lahara don ye. N bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye. Ɔ, masa fila in ka dugawu, a kun m'a dɔn k'a masa k'a bɛ sa musirikiya la, o de la a ye dugawu in kɛ. Nka a ye nin kɛ k'a sɔrɔ masa ma sa. N'o n'a y'a dɔn k'a masa sara filankafoya la, a ye dugawu kɛ dabila dɛ, sabu filankafo maa tɛ dugawu k'o ye dɛ. ولا تحسبن الله غافلا I kana Ala bisigi ko Ala ye ɲinanbaa ye عما يعمل o fɛn ma الظالمون tɔɲɔnikɛlaw bɛ min kɛ dɛ. Tɔɲɔnikɛlaw bɛ awa Ala sɔsɔ min kɛ, u bɛ baara minnu kɛ, e kana miiri ko Ala bɛ ɲinɛ o kɔ dɛ. إنما يؤخرهم Ala b'u makɔnɔ dɛ ليوم dɔ ɲɛ تشخص فيه الأبصار ɲɔw bɛ bɔtɔbɔtɔ don min na dɛ, o de filɛ lahara dɔ ɲɛ. مهطعين O teliyaba, o teliyabaatɔ مقني o رؤوسهم y'u kɔ u kun kɔrɔtabaa ye, sabu lahara don na nɛgɛ de bɛ kɛ u kan kɔrɔ k'o kun kɔrɔta k'i ɲɛ bɛn jahanama kɔnɔna ma, k'a fɔ i b'i ɲɛ bɔ a la. رؤوسهم Jahanama, awa juguya min b'a la, awa maa t'a fɛ hali k'a ye ɲɛ na. Nka kafiriw ɲɛ de bɛ bɔ sa kɔnɔ. Jahanama yɛrɛ de bɛna lahara kɛnɛ kan, nka a kɔnɔna télévisé jahanamadenw ye yanni u ka don a kɔnɔ fɔlɔ. U ɲɛ bɔsilen a kɔnɔ, n'u k'u bɛ kun jɛngɛ ka bɔ a ma, o tɛ se. N'u k'u bɛ kun biri ka bɔ a ma, o tɛ se. Nɛgɛ de b'o kan kɔrɔ ka nɛgɛ sɛrɛ o kan na k'a bɛn awa jahanama kɔnɔna na n bɛ ka télévisé u ye. لا يرتد إليهم طرفهم Wa hali u ka ɲɛna filɛli tɛ sagi u ma dɛ, ka ɲɛ kɔmi. Ayi, jahanamadenw ja bɔsilen bɛ tasuma na, hali ɲɛ kɔmi cogo o t'o sɔrɔ dɛ. وأفئدتهم هواء A dɔw na o dusukun lankolon de dɛ, sira ni jɔrɔ bolo. U tɛ hami foyi la, u tɛ miiri fa la, u tɛ miiri ba la, u tɛ miiri den na, kuma tɛ muso don na. Awa, o dusukun lankolon don, jahanama ko in jɔrɛ dɔrɔn de b'u la dɛ. وأنذر الناس. Ala ko ciden ma, i ka mɔgɔw kungosi. يوم يأتيهم العذاب. Don min na ni jangata bɛ na u ma. فيقول الذين Mɔgɔ ظلموا. bɛna fɔ, maa min ye tɔɲɔni kɛ, ka filankafoya kɛ. ربنا. N b'a fɔ, an tigɛ la. أخرنا. I ka ma kɔnɔ. إلى أجل Ka taa قريب. saatɛ ma min ye saatɛ surunya, waatinin d'an ma, tan fitinin d'an ma. نجب دعوتك. An fana n'i ka welekan jaabi. ونتبع An na tugu الرسل. cidenw kɔ. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال؟ Yala o de kun ma kɛ ko a kalila k'a to diɲɛ na, a kalila ka kɔn ko wulili t'aw ye? Aw de kun ko n'aw sara ka kɛ bɔgɔ ye, k'a tɛ wuli tugun. Bi aw bɛna fɔ ko ka tan fitinin d'aw ma han, walasa ka cidenw jaabi, walasa ka batu kɛ Ala kɛlɛ ɲɛ. O tan tɛ yen tugun dɛ. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم. Wa o sigira mɔgɔw ka sigiyɔrɔ la, maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɛ dɛ, maa minnu halakila han, a y'olu ka sigiyɔrɔ, a sigila o nɔ na, o ma wajo. وتبين لكم كيف فعلنا بهم. A dun bangena aw ye, awa, an ye fɛn min kɛ olu la, o lankelemɛyara aw ye dɛ. وضربنا لكم الأمثال. Wa an ye misali caman yɛrɛ gosi aw ye dɛ. وقد مكروا مكرهم. Awa, olu y'u ka dabaliw kɛ u ka dabali jugu la. وعند الله مكرهم. U ka dabali ninnu, a bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de bolo dɛ. وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Hali u ka dabali jugu ninnu kun kɛra ko kulu de bɛ wuli n'a ye, awa, jɔyɔrɔ tɛ Ala ko in na dɛ. N'i kɛra fɛn fɛn dabali jugukɛla ye, awa, a b'i ɲɔgɔn dabali jugukɛla de sɔrɔ dɛ. N'o tɛ Ala ko ye, a tɛ se ka fɔ i ko la dɛ. Hali ni dabali b'i fɛ min bɛ se ka kulu yɛrɛ wuli ka bɔ a nɔ na ka taa n'a ye, kana ɲɛsin Ala ko ma dɛ. N'i y'a ɲɛsin Ala ko ma, i bɛ dɛsɛ, i bɛ maloya. ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله. I kana Ala bisigi k'Ala bɛ a ka cidenw fɔɲa a ka layidu la dɛ. Ala ye layidu min da cidenw ye, a ye Ala tɛ wele. Ɔ ni i k'i bɛ jɔ cidenw de ɲɛ ka Ala ko in kɛlɛ, i bɛ dɛsɛ dɛ. إن الله Ala عزيز ذو se انتقام. masa dɔ, tajuru sara masa dɔ. يوم تبدل الأرض. Don min na ni dugukolo bɛ falen. غير الأرض. Dugukolo wɛrɛ la. والسماوات. Kabakolo yɛrɛ bɛ falen kabakolo wɛrɛ la. O filɛ lahara don ye. Dugukolo in bɛ cɛ ka, awa, a meleke ni ka taa, awa, a dilan k'a gosi, ka tɛntɛn k'a mugu bɔ, k'a kɛ buru kala kelen ye. Dugukolo ye, a filɛ dugukolo min kan, lahara kiiri bɛ tigɛ nin dugukolo kelen in de kan. N'o banna, o la dugukolo ka baara bannen. Ni kiiri banna sa, a bɛ fɔ bɛɛ ka t'i ta yɔrɔ la. Dugukolo bɛna cɛ, o bɛ sirati bama. Sirati dun ye pɔn min ye, ale bɛ bama jahanama kan. O b'a sɔrɔ jahanama jɔlen don kɛnɛ kan. Ni sirati bamanan kan, sirati ale ka misɛn ka tɛmɛ ɲɛsi kan, a da ka di ka tɛmɛ sirifɛ kan. Bon, yamaruya bɛ di diɲɛ bɛɛ ma ko bɛɛ ka yɛlɛ sirati kan waati kelen de kɔnɔna na. Ka fa bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ yɛlɛli na, o t'a la dɛ. Bɛɛ de bɛ yɛlɛ sirati kan ɲɔgɔn fɛ, ɲumankɛla fara jugumankɛla kan. Ɔ sisan nɔ, alijana bɛ sirati kɔfɛ. Pɔn dɔ, i bɛ pɔn in de tigɛ, i bɛ taa alijana na. Ɔ pɔn in dun, a bamanen bɛ jahanama de sanfɛ, taa yɔrɔ tɛ yɔrɔ si. Bɛɛ ka yɛlɛ sirati sanfɛ, dugukolo bɛna falen. Ɔ bɛɛ mana yɛlɛ sirati kan, dugukolo bɛ cɛ ka bɔ yen. Aw taatɔ don alijana na. Yanni aw ka se alijana na, o b'a sɔrɔ nin dugukolo in yɛrɛ, a tilala k'a gosi, k'a tɛntɛn, k'a mugu bɔ, k'a dilan k'a kɛ burukala kelen ye. Jɛgɛ biɲɛ jirilen, o de bɛ kɛ a namafɛn ye, a bɛɛri ye. Buru kan kelen, kala kelen, a bɛ kɛ morceau morceau ye ka bɛɛ ta bila i ka alijana so kɔnɔ yanni i ka se. Ni alijanadenw donna alijana kɔnɔ, u bɛ dumuni fɔlɔ min dun, o ye nin dugukolo in de ye, an ka diɲɛ dugukolo ye. Bɛɛ bɛ t'i ka morceau sɔrɔ, i ka dumuni fɔlɔ de bɛ kɛ a ye. Sirati do dɔw b'a tigɛ ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛ kɔnɔna na. Kaba yɛgɛru bɛ yɛgɛru cogo min na, dɔw b'a tigɛ o kɔnɔna na. Dɔw b'a tigɛ komi sokɛ falen bɛ boli cogo min na. Ɔ, dɔw yɛrɛ b'a tigɛ komi fiɲɛ boli cogo. Dɔw yɛrɛ b'a tigɛ komi maa bɛ taama i sen na. Dɔw yɛrɛ bɛ sigi o jukuna de kan ka sin ka taa dɔɔni dɔɔni. Tant que ni limaniya kɔni b'i bolo, i tɛ bin, i bɛ taa de dɔɔni dɔɔni. A farancɛ ka jan cogo min na, awa, i b'a tigɛ ten dɛ. Nka suruku, woloso, namaw, nɛgɛ gololen, o de lololen don a kɛrɛ fila la. Ɔ, n'i sera i ka janamaso da la dɔrɔn, o bɛ tufa k'i bin janama kɔnɔ, i tɛ tɛmɛ. Nka tant que ni limaniya b'i bolo, ayiwa, i bɛ taa de dɛ, i dulonnen don tasuma sanfɛ. Wala ala kale kan dɔ: wa in minkum illa wariduha. Kuma kelen si t'aw la fa bɛɛ bɛ don tasuma la. Ala ka la n'o ye, bɛɛ bɛ tɛmɛ tasuma fɛ. Maa ɲuman y'i ye, i bɛ tɛmɛ a fɛ. Maa jugu y'i ye, i bɛ tɛmɛ a fɛ. Ɔ, i tɛmɛ cogo tasuma fɛ, o de filɛ nin ye. Sirati bɛ bama tasuma de sanfɛ k'i ka tɛmɛ. N'i teliyara, a fɔra banna. N'i sumayara, i bɛ tasuma de sanfɛ dɛ. Ɔ, lahara don tasuma funteni, a tɛ komi diɲɛ ta in dɛ. Diɲɛ ta in, sɔgɔjɔnnaw, u bɛ sɔgɔ da tasuma la, u b'a dulon sanfɛ dɛ. Dibitigiw, u t'a dulon dɛ, a tɛ mɔ funteni dama bolo k'a sɔrɔ tasuma ma s'a ma. O hadamaden bɛna yɛlɛ sirati de kan. I b'a kan, a bɛ komi i tɛ fɛn kan. A ka misɛn ɲɛsi ye, a da ka di sirifɛ. I ka baara de b'i minɛ a sanfɛ. N'i ka baara sɛmɛntɛlen don, a bɛ boli n'i ye joona ka taa. N'i ka baara lafilen don, wa i lafilen de bɛ to a kan dɛ, i bɛ taa dɔɔni dɔɔni, i tɛ bin kɔni. Nka n'i sera i bin yɔrɔ la, awa, wɔlɔsɔ minnu b'a kɛrɛfɛ, u bɛ tufa k'i bin dɛ. Ala k'an kisi. Ala bɛ k'o de fɔ tan: dugukolo bɛ falen, dugukolo kura bɛ fɛnsɛn, ala sɔsɔ ma kɛ min kan. A bɛ falen waati min na, o y'a sɔrɔ siratu bɛna banba. Ok, yanni a ka falen, sirati bɛ banba dɔrɔn, a bɛ fɔ bɛɛ ka yɛlɛ sirati kan. Dugukolo kɔrɔ in bɛ cɛ ka bɔ yen, wala kura de bɛ da, o ye lahara dugukolo ye. Kabakolo, o fana bɛ cɛ ka bɔ yen, u bɛ meleke ka t'o o fɛnsɛn arijana nakɔforo kɔnɔ, ka arijana nakɔforo fɛrɛ n'o ye. Sankolo. Sankolo kɔrɔlen, o bɛ taa kɛ ka arijana nakɔforo kɔnɔnaw k'olu fɛrɛ n'o ye. Kabakolo kura de bɛ dulon, ala sɔsɔ ma kɛ min duguma. Dugukolo kura bɛ da, ala sɔsɔ ma kɛ min sanfɛ. Ala bɛ k'o de fɔ tan ko don min na ni dugukolo bɛ falen, dugukolo wɛrɛ la, kabakolo yɛrɛ bɛ falen dɛ. وبرزوا لله الواحد القهار. Jɔn bɛ bɔ, awa, ala ye masa kelen, karabali masa. وترى المجرمين يومئذ O don na, i bɛ jugumankɛlaw ye o don na مقرنين في الأصفاد. O tɔntɔnnen don fɛrɛkɛw la dɛ. Nɛgɛ fɛrɛkɛlama, o de bɛ kɛ jugumankɛlaw la. Filankafow ni kafiriw ani munafigiw, o b'u tɔntɔn ɲɔgɔn na i n'a fɔ wuluminɛnaw mana wulu minɛ, han, u b'u tɔntɔn ɲɔgɔn na cogo min na. Wa jugumankɛlaw bɛ tɔntɔn ɲɔgɔn na ten ka taa u jɔ aran na dɛ. Mun ka baara ye suguya kelen ye, mun ka baara ye suguya kelen na, nɛgɛ b'u sen na, a b'u kan kɔrɔ dɛ. سرابيلهم من قطران. U ka sirifini, o dilanlen don ka bɔ katran na. Katran, ale ye nɔrɔlan de, a gɛtɔrɔlama don, o de bɛ don u kan na. وتغشى وجوههم Wa النار. Tasuma bɛ u ɲɛda datugu dɛ. A bɛ taama u ɲɛda yɛrɛ de ka tasuma kɔnɔ. Tasuma bɛ bari o ɲɛdaw de la dɛ. Ɲɛda min ye yɔrɔ ɲuman ye, i danna k'i bila nin sawura ɲuman in na. Hadamaden sawura, a kɔrɔ de i ka se k'ala dɔn. Nka n'i ma ala dɔn, i ɲɛda de bɛ kɛ i ka taamasiyɛn ye dɛ. I bɛ taama ɲɛkisɛ fila de kan. ليجزي الله كل نفس ما Wuli kun ye mun ye? Mun kosɔn ala na ni kelen kelen bɛ sara ni fɛn ye كسبت a ye min baara? Ni ɲuman don, i na sara ni ɲuman ye. N'i ye juguman de kɛ, i bɛ sara n'o ye dɛ. إن الله ala سريع a الحساب. Ka kɔlɔsili ka teli. هذا بلاغ للناس. Nin kuranɛ ye laseli de ye mɔgɔw ye. ولينذروا به. Kosɔn u na kungo sen n'a ye dɛ. وليعلموا Kosɔn u n'a dɔn أنما هو إله a ko واحد. Batufɛn kɔni, o ye batufɛn kelen de ye dɛ. وليذكر أولو الألباب. Ɔ, hakili ɲumantigiw, o na taa se ka miiri ka hakili sɔrɔ dɛ. Ciden sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ hadisa la ko muso min bɛ sɔngɔ ni saya kɛra, min bɛ sɔngɔ n'a ma tuubi, a ko lahara don na, awa, a bɛ lajɔ k'a sɔrɔ, awa, maɲa o leki o complet o de bɛ don a kan na dɛ, lahara don na kɔni.